situation mi ka gɛlɛya yɛrɛ de. Ne yɛrɛ t'a dɔn kan ka mun kɛ sisan. Problème ba de bɛ yen nɔ. Ne kɔni ye wari bɔ n bolo. N y'a di n danaya mɔgɔ ma, le vieux mɔgɔ. Sabula ni wari in kun bɛ ne bolo, ni ko dɔ ye ne sɔrɔ, ce ne serait pas l'insécurité. Wari tɛ kɛ ne ta ye, a tɛ kɛ famille ta ye. Mais là maintenant, ne tɛ se ka segin so. Polisikɛ dun bɛ ne nɔfɛ. La famille est en danger. U ko bɛ gérer cogo di? Ne ni Lexi dun tɛ ka kan kelen fɔ. N'a tɛna ɲɔgɔn faamu. Attends, ni ne y'a fɔ tonton cɛmɔgɔ ye, est-ce que Lexi bɛna situation ɲɛfɔ cɛmɔgɔ ya? Non, a tɛna sɔn, a tɛ sɔn. Parce que ni cɛmɔgɔ bɔra a kalama ko wari tɛ yen, Lexi fɛnɛ tɛna kan kelen fɔ. Problème bɛ du kɔnɔ. Ne kan ka cɛmɔgɔ ladɔnniya la. Il faut que j'explique ça à tonton cɛmɔgɔ pour qu'il prenne des dispositions. Sinon, il faut nous payer a bɛɛ bɛ kɛ zéro ye. Il va falloir que je parle avec tonton cɛmɔgɔ. Papi, i fana tɛ mun manamana ko sugu ye tan. I bɛ n cɛkɔrɔbatɔ lakunu ka bɔ sunɔgɔ la ka na n lajɔ yan, n bɛ k'i kɔnɔ kabini waati jumɛn i tɛ k'a ye. Non, tonton cɛmɔgɔ, désolé. Mais tonton cɛmɔgɔ, e fɛnɛ man ka tagama tantôt dɛ carré kɔnɔ. À visage découvert comme ça. E yɛrɛ b'a dɔn k'an bɛ insécurité la. I kan k'i yɛrɛ protéger k'i ɲɛda datugu dɔɔni. A ye ko min kɛ yan i n'a bamuso la. E bɛ circuler tantôt i n'a fɔ i ma ko kɛ. Mun dun bɛ yen? Non, a kɔni ka kan an k'an kɔlɔsi an yɛrɛ la, an k'an dogo dɔɔni. Nin kuma ninnu yɛrɛ bɛɛ to yen dɛ. Ni tile filanin in na e tununnen don, maa si t'i ta fan dɔn. E bɛ min? Voilà. Comme mɔgɔ tɛ yan. En fait, ne bɛ ka kalan formation dɔ kɛ quoi. Donc an kun bɛ internat la. Voilà, o ye ne bila internat la. N'i bɛ internat la, i t'i yɛrɛ bolo quoi. Tu peux pas sortir quand tu veux ou aller où tu veux. Est-ce qu'il bɛ k'a faamu? Donc i kan k'i dogo dɔɔni. Mais ne y'i wele ka na basi don quoi. Basi don? A man di dɛ parce que d'abord n ka papa a ka kɛnɛ kɔnɔ. Basi foyi t'a la. D'accord. I b'i kɔlɔsi a ka kow la quoi parce que a ka financement ka ca sisan kojugu. A bɛ ka dépense minnu kɛ. B'a dɔn n'a ɲagamina dɔrɔn a bɛna fɔ ko ne de nɔ don. A dun ka dépense ka ca wari in na. Ni wari in dɔgɔyara dɔrɔn, ni wari in tununa cogoya dɔ la a bɛ sɔn k'a fɔ ko ne don. Donc a ka dépense ka ca. N b'a dɔn e yɛrɛ kɛlen don k'a jateminɛ n'est-ce pas? Voilà. Bon o kɔfɛ polisikɛ dɔ de tun bɛ ka ne ɲini. Ko polisikɛ dɔ de tun bɛ ne nɔfɛ tenitigi. Ko polisi wa? Tenitigi dɔ de tun bɛ ne nɔfɛ. Mɔgɔ a bɛ ka recherche kɛ anw de kan. An ye ko minnu kɛ ka tɛmɛ. Dennin n'a ba ka héritage ko la. Polisikɛ tun bɛ ne nɔfɛ. N b'a dɔn o de don. Donc ne ko n b'a essayer an ka ɲɔgɔn ye n k'i averti. Aw k'aw hakili to aw yɛrɛ la. Aw k'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la. Est-ce que i bɛ k'a faamu? Parce que n'i ye ko dɔ kɛ, a kɔlɔlɔ nali kɔ o ye diyagoya de. Mais c'est à vous de prendre vos précautions. Est-ce que i bɛ k'a polisikɛ n'a tugura ne kɔ de o. Nka o. A kun bɛ mun de kɔ e bolo ne bɛ fɛ k'o de dɔn. A tugukun e kɔ dɛ. A mako bɛ min na ne bɛ fɛ k'o de dɔn. Ala de kɔni ye ne kisi tonton cɛmɔgɔ. Ala de ye ne kisi dɛ. Bon a tugura ne kɔ, a bɛ ne kɔ mun kun mun na. Yayi. Cɛ mun bɛ yayi nɔfɛ sisan n'a bɛ ka yayi protéger. O de y'a bila ne la. N b'a dɔn a b'a bila aw bɛɛ la. Enquête turu sera ne de ma nka turu bɛ s'aw bɛɛ ma dɔɔni dɔɔni. C'est une question de temps seulement, tic-tac. Tôt ou tard, turu bɛ s'aw ma. Wula yɛrɛ bɛ ka mɛn so kɔnɔ ten dɛ. I tɛ cɛ to yen a ka lafiya wa? Ma k'a to yen wa? Bi a tɛ taa diɲɛ yɔrɔ si k'a da so kɔnɔ to tɛ kɛ. N bɛna carte jeu ɲɛ yira nin na bi. O fana diyagoya kɛra carte jeu ye. Mulayi. A bɛ se a tɛ se e b'o dɔn. N bɛ n ci bi de. Mulayi. Awɔ na sɛsi bɛɛ sigira n'an ka daminɛ.
na cɛ jɔ a kun bɔ ko fa kana jouer a dun bɛ n'i i sigi tɛ nin carte an ka nin jouer a bɛ jeu bi E dɛ yɛrɛ bɛ ka kulo ni mɔgɔ tɔgɔ ye tantɔ e bɛ se ka ne ci carte yɛrɛ la an tɛ yan ni ne bɛ se la ni ne tɛ se la an ka daminɛ dɔrɔn i b'a dɔn i kunnaja yɔrɔ bɛna kɛ mun ye sisan dɔrɔn maa de bɛ ne côté la o de bɛna k'i kunnaja yɔrɔ n'i bɛ jeu maa kan i bɛ jeu maa kan sun ne kɔni bɛ yan e tɛ fɛn kalama sa e bɛ kulonkɛ la o i ko m'an bila carte an ka taa fɛ dɔrɔn a b'a la sa o an ka taa ma ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'e ɲininka kuma dɔ la o parce que ne ka mɔgɔ dɔ de bɛ yen o de b'a bolo quoi ne bɛ to ka papaye ni ange papaye c'est à dire i t'i miiri yiriden foyi la a tɛ mun baara kɛ quoi donc ne tun bɛ fɛ ka au moins hali ni ne sera ka na ni papaye ninnu dɔ ye e ka se k'olu feere yan. tiɲɛ na o ka di n yɛrɛ de feeremisɛnninw o ka di n yɛrɛ de n'o don kɔni problème foyi t'a la. jeu ka bɔ yen sa i bɛ k'i yɛrɛ laɲinɛ de o n'o tɛ kɔni hali ne denmisɛnnama kɔni ne tun bɛ taa sɛnɛ na foro la wa soli ka wuli dɔrɔn de kun ka di ne ye dɛ ma o tɛ e fana ka namara ye bɔn sa soli ka wuli dɔrɔn de kun ka di ne ye ka soli ka wuli ka taa foro la ka taa sɛnɛ kɛ o dɔrɔn de kun ka di ne ye ne ye n to n ka soli ka wuli la don dɔ la ka taa bɔ wafulanin ka ye o diyara de ma ne ma soli ka t'o la bilen koyi kabini o kɛra ne ye soli ka taa jɔ ne kun bɛ taa dɛ ni dugu jɛra tuma min na kɛnɛ ma na fara wagati min na 6 heures ninnu wagati ne kun t'o ye o y'a sɔrɔ ne ka tagali bɛ 4 heures 5 heures ni tun ye ne tun tɛ boli ne tun bɛ n jɔ de fo ne ka nin y'a ɲɛ la e kun b'i jɔ e ma yɛyɛ yan n'i ye mɔgɔ ye nin na tantɔ i bɛ taa sɔrɔ nin hali n'i y'a sɛgɛsɛgɛ hali nin bɛ siran jakuma ɲɛ ne t'o la i fɛ dɛ i tɛ n dɔn hali ni sisan ni jakuma nana jɔ a kɔrɔ i b'a ta ne a tɛ ne yan ko e tɛ siran wagulɔ ɲɛ ma ne tɛ siran wɔgulɔ ɲɛ sa ma n tɛ mula ye ka namara kɛ i bɛ 2 de ta fila cogo di n tɛ gɛlɛnni ye sanfɛ mais ne ma 2 de ta i ye 1 de ta sa ne ma ya ma zi n'a t'i wuli 2 ta mais i b'a dɔn ne yɛrɛ bɛ ka ya ye e fana bɛ k'a juguya sa ayi ne ka nin to tantɔ sa fila ta fɔ siɲɛ joli kɛrɛ kan kɛrɛ n tɛ se papa ka de m'a la dɔn ne tɔ n m'a sauté kun ye awɔ j'ai mula ye a mɛna ɲɛ t'a la nin ye kalamatiya système na a bɛ fɛ k'i den k'a bɔ ne zi laban la bɛ sɔn k'aw bila yan dɛ parce que ɲɛ t'a la parce que a kun n'a ka ca e bɛɛ k'a to kun tantɔ sa n bɛ nin ci sisan kelen bɛ n bolo hali ya i ka kuma kun tɛna jɔ e la kɔni ayi non mais n kan ka taa ci dɔ de la dɛ donc o mɔgɔw de bɛ ka n wele tantɔ kelen bɛ dɔ n de ka bolo wari bɛ e cɛ e ka taa ci kelen la cogo di e ka zi sa e tɛ se foyi de la e fɛ ko so de don wa n y'a sauté ye awɔ k'e ka so tɛ maa kun na kɛrɛfali Rafal n y'a sauté nse o tumana ayi ayi a bɛ mun i b'a dɔn ɲinɛla la de walayi ɲinɛla la de Mula a b'e la sa. ne ɲinɛla la de ne y'o de fɔ sa e tɛ se ne la kariti la yɛrɛ ayi ta sa ayi mula ye kan ka kari ma est ce que ne tɛ taa kelen mula ye walayi n kan ka dɔ de ka wari bɛ n na n bɛ fɛ k'u ka wari di ko Donc, moi, avec les responsabilités là, moi, je dois vous avertir. Aïe, au koloshi. Est-ce qu'il va falloir l'exer? On va t'en- ni ne y'a faamu polisikɛ min nana e nɔfɛ Awɔ, cɛ min b'a la ka yayi dɛmɛ awɔ. o de ye polisikɛ bila ka na e nɔfɛ o de tɛ wa O de don cɛ in bɛ prévu ɲini de la contre nous. A bɛ ka prévu de ɲini mun b'a jira ko an yayi n'a bamuso ka tiɲɛ k'an y'a ta k'a bɛɛ kan ta ye. Polisi b'a nɔfɛ o de la. papi ne y'i faamu sa ne ye faamu sisan Ɔhɔ. cɛ in yɛrɛ o a bɛ bɔ fan jumɛn fɛ dɛ Cɛ in tɔgɔ de ko Mulayi. mula ye Mulayi n'an ka image jigi la. A ma jan an ka yɔrɔ la o. Cɛ in man ka yɔrɔ ma ɲi a n'an ka yɔrɔ ma jan filɛ nin ye a photo filɛ. Mulayi. Ni ne bɛ ka yayi protéger yayi n'a bamuso dɛ ni ne bɛ ka don jigi kɔrɔ sisan. e ko nin n'an ka yɔrɔ man jan Ni n'an ka yɔrɔ ma jan. a bɛ côté jumɛn fɛ Mulayi fɛnkɛ ni tɛmɛna fulakɛ ka bitiki kan. Ni tɛmɛna fulakɛ ka bitiki kan yiri filanan ye. yiri filanan yɔrɔ Yiri filanan yɔrɔ yirinin dɔw b'u ka da la yen. ok n y'a nin faamu N ko a tɔgɔ de ko Mulayi quoi. Ale de kɛ mais i kana foyi kɛ quoi. ayi foyi Aw tɛ foyi kɛ quoi. I bɛ lɛ aw kana foyi. ala papi ne de k'i ma n ko foyi e m'a fɔ ko polisikɛ tugulen kɔ wa Awɔ. wa o tugulen kɔni o cɛ in de sababuya ye wa Awɔ. n'o ye mula ye Awɔ. o de tɛ yiri filanan yɔrɔ la Awɔ. ne ti foyi Ni waati aw b'aw dogo dɔrɔn ma foyi e k'a to ten sa e kan ka min kɛ e y'o kɛ o papi foyi a ko to ne ma ne b'a dɔn kan ka min kɛ tɔnɔ caman an man ka foyi kɛ aw bɛ se k'aw dogo de. foyi A waati bɛ tɛmɛ quoi. ne de k'i ma n ko foyi
ne te foyi kɛ nka ko in bɛ cogo min na dɛ e k'a ko to ne ma ne b'a dɔn ne bɛ nin kɛ cogo min na. Nous nous y réfléchir, vous n'avez pas gagné. Moi, je ne suis pas dans la famille. Il ne faut pas que vous ayez plan de que stratégie n'a pas échoué. Ils oublient ce qu'il faut faire parce que nous avons un bureau, oui, il y a une conséquence. Et tu n'as pas de il ne faut pas qu'ils manigassent quelque chose. Toi, tu vas faire dommage, je ne peux pas aller à la maison. Je ne peux que crier, mais c'est le droit de ça. Ka boli jɔn ye ayi ne tɛ fɛ ka boli dɛ ma me taga na sisan sa i bɛ na kɔni non n bɛ na ni n taara ni nana wɔkulɔni kɛcogo i b'a fɔ ye parce que ne ma deli k'a ye o mana mun la ye e b'a fɛ ka ne kɛ nkalontigɛ ayi n bɛna sisan sa n'u nana kɛ n ye wɔkulɔni ye cogo min na a bɛ cogo min na kɛ n b'a f'i ɲɛna komi e ma deli k'a ye n m'a kɛ cogo e ja bɛ jɔ wɔkulɔni e t'a fɛ ka ne kɛ nkalontigɛ ne bɛna sa n bɛna sa ma yɛrɛ fana ne wɔkulɔni fana o ma ne b'a fɛ ka mun fɔ ayi foyi an e mun la ye n kɛ nkalontigɛla e fana bɛna k'a ye wɔkulɔni ye ma o y'a sɔrɔ i ye fitinin ye dɛ Yaro dugu ɲagaminen don e sigilen bɛ teba wuli la i sigi tɛ teba wuli la yan wa mun de kɛra i sigilen tɛ yan e kana wuli ka ko ɲɛɲini fiyewu kana wuli ka ko ɲɛɲini ne ni papi de ye ɲɔgɔn ye sisan papi jumɛn papi an ka papi i y'a ye yɔrɔ jumɛn na a bɛ min papi bɛ fa jumɛn i y'a ɲɛmɔgɔden i y'a ye min o tuma mun kɛra foyi tɛ yen i y'a ye yɔrɔ jumɛn ne ni papi de ye ɲɔgɔn ye ko sɔrɔsiw de b'a la k'an ɲini o b'a ɲinini 12 de la gane ko n'u y'a minɛ ne dun b'a dɔn ninnu filɛ n'u y'u tigɛ d'an cɛ o cɛ kelen na kan walahi u b'an ci k'an ci ko bɛ fɛ ko in tiɲɛ na an m'a fɔ ka sɔrɔ an se t'a la e dun filɛ nin i kunkolo ka gɛlɛn n y'a f'i ye n ko an k'u faga i tɛ kuma mɛn n y'a f'i ye n ko an ka yayi faga k'a ba faga minnu bɛ k'a dɛmɛ k'u faga e y'i ban a kelen filɛ nin n'a minɛna sa o ye holala de i tɛ sɔn mɔgɔ ka kuma ma ha ko kelen filɛ nin min ye sa an b'a ko kɛ cogo di an b'a kɛ cogo di Jamɔgɔ ne y'o de f'i ye ko mana gɛlɛya cogo solution de bɛ ɲini a la e dusu ka teli ne bɛ to k'o f'i ye ka n'i dusu teliya i b'a dɔn ni cɛ dusu teliyara kuma bɛɛ i bɛ tiɲɛni dɔ kɛ k'a sɔrɔ tiɲɛni min man ka kɛ ko mana ɲami i b'a ɲɛɲini fɔlɔ ka na girin k'i k'a kan ne b'o de f'i ye waati bɛɛ papi ko sɔrɔsiw bɛ k'ale gɛn yala e ɲɛ y'u ye wa Seguba n'i bɛ fɛ ka datugu ne tɛ fɛ ka datugu n'i bɛ fɛ ka datugu ne tɛ fɛ ka datugu an bɛɛ dun de jɛnna ka fɛn ɲami ɲɔgɔn fɛ ne dun b'a dɔn e mana minɛ ne bɛ minɛ parce que ne b'a dɔn e filɛ nin ye e bɛ to ɲɛɲini na e bɛ taa tɔ ɲɛɲini wo la ne dun tɛ fɛ ka taa wo la donc nin ko bɛ yɔrɔ min na e yɛrɛ filɛ e filɛ sisan e bɛ nana muso filanan ladon e ka deuxième ko tɛ senna ne ka wɔrɔsi ko ne b'o la an k'an t'o la ka n'an minɛ ka taa bila wo la olu k'a mɛn k'an datugulen don cɛ Seguba i fana ka sabali sa i jɔlen don ko an k'o faga halisa i b'a la ko k'a ɲɛɲini awɔ tiɲɛ b'e bolo sa mais fagali tɛ ko bɛɛ solution de ye minɛ fɛn dɔ bɛ yen kana bɛɛ kɛ fagali ye i b'a dɔn hadamadenya la mɔgɔninfinw t'i n'a fɔ bagan quoi e fɛn o fɛn b'i fa cɛ ka n'i dalakɛtɛ kɛ fali a man ɲi e yɛrɛ y'o ye mɔgɔ dɔ ka ko mana wuli n'i m'a fɔ ko k'o fa i b'a fɔ ko ka dɔ lajaba cɛ a laban i bɛ taa lajababali lajaba dɛ kana to ka maa bɛɛ lajaba maa bɛɛ ti fa dɛ Ne
Oh, aí, a capta de lá, né? Sabe que me capta de lá. Ima é cartão lá. Eu vou para lá. Tanto nessa cartão com G, minha cartão G, já sabe o fato. Ali não era pouco a campo de papai. Se na banda papai do dia, como beijão você vê. Ah, eu já mais. Mas se vê a madrinha. Falei. Mama filha, eu fui de amor, meu bom. Mama já sabe. Amara ne ka wa kula ko amado la dia. Ai, banda. Amu mi sene ka follow ko yi. Sabali fali ko njate mene anga hakili ke ka ko nyene bo ni ko do kera ye ni ga dimi de ali ka nyanyini papier demisani de ay puma mo vo sani ka dusuta anyanyini ni pour demisani dala ka be ka nala ibi kibali ke amani kana ke sabali yame ibulu de dusuka anga nyini ji nyama jolela Neko. Kabini ko in damena ko in fe on fe nyamina o. An bola kala ma John sama wala. papi ke Papi te wa. awo No klala kana doare fa nga kla kan sigi ko demiseni mana fe fo. E fle wallahi yene korake nga kora akiliti la de. Kora akiliti la ne nyabe ko na to mina ni ko kan ko. Ne be ma do mi me se ka ni ko inglane. Che mi me ina be ku deme. Ka chili siri china ali na nimbe twala. Kachi fo ereka fo ni ni kasa ka do anuna wol mal na be twala ka twala sabula ne te datugu de ne kon ba fie ne te datugu de chamoko aha tiendo tiambi bolo sa ne ye famu tiambi bolo muna ne to ka fake kana fali ko kuma fe ba don wa parce que ni fali jara hada ma de ku ve il ba ta do fa manga mam fa o de kama ne ba fie nga problem tala sa e be fanga ka chudi sa e hakina ne mi fie de ne be chemi ne be ka mi fie ta o de be se ka nga baran ke kadam ne ba do no ye chain so ka be goshi da kan wallahi aba fokoko kwa date do ko inable e ko ndala malo se ka yana bo o ba nyana bo wa alna ni be toala angoni ka to herela ne nyabo do rondla no de a solution temena ke nga memi fie kabini season akoko ntita warbo kore Sele fleni chikeni bageni sabageni onye doke dibela. Follow ekuni barake jwa ko yare ali nekentala ekuni barake o jwa ko yare. Ni masa mani da ko fere iboke. Ka fo wondi ta masa ka chiba kuma tala. Wani mo ma ali kare ko ni mo yi ri chi ne ko tali. Ifa mu chiki kata bo fo mi kata sa bo ki kata mi shu fe ki ba abada. Alors, on fait des gens qui ont des gens qui ont des gens Oh, ma, mo de fere bo. mo godo du make. Mo godo ya kedi. Me wo ti na ko le ni be wo le sene ya da dama. Abi ya le mana ni chu no ma da me de sama ni muso era chi sisa. Ko ta ba ni na o mi ka sa ba ni na. O ba ko ba le muso ba le ti so ko. Folo muso ko ni che ko te ne. Muso barake. Ibi tla ka che barake. Ibi muso barake ni tla lo da ni be ta cho no fe ni so mi be ta cho no fe ko ka ta che barake. Abi tle nga da basa. Ya wa wati ni sisa sisa. Ya wa wati. Ali sisa ka ba le adeso. Ya ana ta. Yala mi e daga ta so era sa era so ni. Jo. Wa. Ani go kili boala. Wula be ka mere. I kɔni bi sigi n'a ye ni wari bɔ ko kuma min fɔla mɛ na m'a f'i ye i bɛ wari di an bɛ taa ko ɲɛnabɔ. tiɲɛ yɛrɛ la mun kɔni ka cɛ bugɔ ka a bɔ a daga a kumakan kan
o kɔni ka ɲi nka min y'a la wariko ye sa wariko in kuma cayara dɛ cɛmɔgɔ wariko in a kan ka jateminɛ ni hakili ye dɛ fɛn o fɛn wari ko o ko wari e wuli o wuli wari o kuma na sanfɛ wari yɛrɛ e yɛrɛ k'i miiri sa wari yɛrɛ ye joli sa 25 wari nana ni bi cɛ joli dunna wari la a fɔ e terikɛ de e terikɛ ta wa t'a fɔ k'a ka ɲɛ i mɔ k'i bɛna coro k'i bɛna lebu a k'i dɛmɛ Seguba ni lamɛn i ka wari bɔ k'a di dɔ ma i ka to kɛnɛ ma i ma datugu i bɛ ka wari tɔ dun o de ka fisa wa o k'i minɛ ka t'i datugu juguw ka n'i ka wari ta i kɔfɛ k'a dun jumɛn de ka fisa i ka wari bɔ kɛ i ka wari bɔ yarɔ bɔn i bɛ wari bɔ ko in de bila sen kan sisan ne bɛ taa kabini san ka taa nin ko in bila sen kan ni ko ko wulila la n'a ko fɛn o fɛn an ka jɛnna an k'a d'a ma cogo min na an bɛ se ka bɔ ko in na ne y'a faamu solution foyi t'a la ni wari ko tɛ o dɔrɔn de don ni wari ma ba tɛ ɲɛnabɔ a tɛ ɲɛnabɔ i ye n faamu n bɛ bɔ sisan n bɛ taa ko ɲɛɲini i kɔni i k'i jija ni nana n'i ye wari ko kuma min fɔ a ka sɔrɔ dɛ a bɔ a ka kana caya dɛ 5000 6000 ninnu ka ɲi Seguba ne filɛ ka n ta de f'i ye n'i bɛ fɛ ka datugu ne tɛ fɛ ka datugu ne bɛna n bɛ taa ko ɲɛɲini ka na ayi cɛmɔgɔ tiɲɛ n bɛ taa ko ɲɛɲini ni kɔni nana ni wari min kan ka bɔ i b'o bɔ ayi wala cɛ bilahi ni nana ni miliyɔn ko kuma in t'a bɔ dɛ dangaden de b'a bɔ cɛ ɲini ko miliyɔn i b'a fɔ k'ale miliyɔn dilanna ɲɔgɔn fɛ cɛmɔgɔ a bɛ ni ala cɛ n'e ma sabali e bɛ ne faga k'i yɛrɛ sɔrɔ walayi wa n'i y'a pan-tɔ kɔni ye wari ko la dɔrɔn miliyɔn ko kuma de bɛ cɛ kɔnɔ ni ze ye miliyɔn walayi ne t'a bɔ n'a bɛ 6000 minɛ a k'o minɛ adamaden yɛrɛ n t'a dɔn n b'a kɛ cogo min n t'a dɔn n bɛ taa fan o fan fɛ papiye wari siyɔn tɛ se ka ɲɛfɔ e ye ne y'o ɲɛfɔ n'a tɛ fa fiyewu a dalakisɛ ko falen wa n bɛ ka fɛɛrɛ n bɛ ka kuma fɛ hakilimaya la n ko walasa a b'a faamu n bɛ k'a fɔ cɛmɔgɔ fagaliko kuma n'i m'i fari t'a ma i laban bɛ faabali fa o bɛɛ la cɛ lalonba a tɛ k'a faamu ne yɛrɛ bɛ ka jɔrɔ ni fali de kɛ e m'a bɔ o kalama tɛrɛ kelen dusu o fɔlɔ ya ne tɛ fa walayi m'a fɛ ko wula ye denmisɛnnin wɛrɛ de a b'a fɔ k'a bɛ taa ka na e jɔrɔ kun ne ka sira mun na n'a bɛ taa ka na dɔrɔn de a bɛ na a ko k'a bɛ taa bitigi la ka na dɛ mais yan nɔ ni bitigi caman jɔ ma ko mɔgɔ bɛ nin bɛɛ mɛn ma tɔ jagoya don ka sira kɛ yan nɔ ni bitigi cɛ bi ye mun la i ta maa bɛna fɔ i bɛ ka jɔrɔ kosɛbɛ dɛ ala tɛ e cɛ ma bi ma k'a fili sɛbɛ don ni bari n'o ne bɛ nin kuma in fɛ e tɛ ka da la n'o don wula ye tɔrɔ seguba banbaga na tɔrɔ seguba kun jɔlen min ɲini ka ɲɛgɛnɛ kɛ tellement a siranna ni an ka ko bɔlen de an kunna taa ɲini an ka tugun fiyewu an ka jɔrɔ ni wula ye sama wula kan ka mun k'a yɛrɛ denmisɛnnin tɛ bilen ne bɛ k'o fɔ a ye i b'a dɔn tɛnɛ ne yɛrɛ mɔgɔw ye la o kisɛ dɔ bɛ yen fɛn min an ka taa so kɔnɔ wala an ka to baro kɛ ma i ka carte ci an bɛ taa ka na wa wula bɔra wula yɛrɛ ani yɛrɛ tɛ yan yɛrɛ wula jɔrɔ foyi t'a la yɔrɔ ni bitigi cɛ a ko k'an bɛ taa bitigi la fana yɔrɔ ni bitigi cɛ a ma segin i bɛ tila k'i jɔ ko fɛn t'o la a b'a jɔ k'o ye denmisɛnnin ye ala ka wula ye kisi ko ye ala ka wula ye kisi a n'a la fɔ bɛ waati la n'o tɛ yɔrɔ ni bitigi caman jɛ ka so bɛɛ ma kɔ ye ala k'a kisi k'a sama k'a kisi juguw tɔɔrɔ ma k'a kisi sagarajuguw tɔɔrɔ ma ala k'a sɔn k'a suma k'a bɛɛ k'a kisi fantɔrɔ ma k'a kisi faamaw ma k'a kisi marifatɔrɔ ma. ne ka cɛ n bɔla yɔrɔ dɔ in na i kun tɛ yen bon yen yɔrɔ juguya fanga bonyara n ye yen bila en fait n nalen don ci min kama bi ci teliman de don et puis ci gɛlɛmanba de don o ye ci jumɛn petinin dɔ de bɛ yen a kɛlen don ka sɔrɔsiw de bila an na cogo min na u bɛ se k'an minɛ k'an datugu wa et puis fangaba de b'a la quoi relation yɛrɛ de b'a la hali n'i ma ko k'a la n'a ko k'a b'i datugu a bɛ se k'i datugu yɔrɔnin kelen quoi donc n nalen don i bɛ se k'a laɲini o ko ninnu kɔ cogoya min na quoi bilebi quoi baara ka kɛ a kɛcogo la dɔrɔn n bɛ 500 labila i ye
500 e bolo ko an bɛ baara in na manamana ko de la e yɛrɛ ye kuma bɛɛ fɔ sisan ko cɛnin k'a kɔ ka jugu donc ne tɛ se k'an ka vie bila danger la 500 dɔrɔn kama ale i ka dɔ fara o kan. C'est pas un problème mais 200 fara kan. Bon komi an yɛrɛ bɛ baara in kɛ de de bon mais i bɛ 1 sara donc n bɛ baara in kɛ ka bɔ yen. C'est pas un problème wari ko tɛ ne ni tiɲɛ quoi mais a kɔni ka di n ye i ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na et puis min yɛrɛ ye ko in la jugumama yɔrɔ ye hali n'a nin bɛ to a la o tɛ problème ye. Problème foyi t'a la ni ne ka bile bɛ sɔrɔ ka ban dɔrɔn o ye baara bannen. i dɔn n ka photo yira i la. Photo yira n na. Ok a kɛ i n'a fɔ nin kɛra ka ban. a tɔgɔ Mulayi. A kɛ i n'a fɔ a kɛra ka ban. mais ni i tilala baara la an bɛ ɲɔgɔn ye cogo di san. E tɛ se ka ne ye ne de bɛ e ye i ka taa nin ko in bannen. ok i jɔ fɔlɔ telefɔni in di yan ta. ok i bɛ se k'a bila sisan. donc n y'a f'i ye cogo min na o kelen don. ok a k'a kɛcogo la. problème foyi t'a la i k'a bila dɔrɔn a kɛ i n'a fɔ a kɛra. Ala ne bɛ deli koyi ala ne bolo fila janen fi ye y'anw da ka anw jigi kɛ ɲɔgɔn ye anw jigi fɛnɛ ye Mulayi ye ala i ka Mulayi tan i k'a kisi ka hɛrɛ kɛ Mulayi ye ala e ye yɛlɛma masa de ye. Sabali masali ko degolo ani ko bangilo ala de b'a dɔn fo n'a sɔrɔ Mulayi ma anw bɔ kari kɔnɔ sili la fo n'a sɔrɔ Mulayi ma anw bɔ yɔliyɔli la fo n'a sɔrɔ Mulayi ma anw bɔ diminisan na fo n'a sɔrɔ Mulayi ma anw bɔ minanko sarala ni finiko sarala la n'a sɔrɔ ye tiɲɛ ye ala i ka Mulayi ta ala i ka Mulayi kisi a jugu tɔɔrɔ ma ala i ka hɛrɛ ka Mulayi ne bɛ ala deli ala ne bɛ seli min kɛ ala ne bɛ sun min kɛ ala i ka Mulayi kisi ya Rabbi yama ala i ka Mulayi kisi ne taara fɔ fɛn bɛ wari la ala i k'a sɔn ma kɛ ala ni kira ye ala Mulayi ya anw bɔ yɔliyɔli la Mulayi ne n den bɔ kari kɔnɔ sili la Mulayi anw ko k'an jɛ diɲɛlatigɛ foyi tɛ Mulayi ma min ka anw ye n'a sɔrɔ o sen jɛlen don ko Mulayi ɲuman de k'anw ye ala ye ko ɲuman sara Mulayi ye ala ka hɛrɛ kɛ Mulayi ye. Ai, mun de bɛ yen?
mun de kɛra ne ye mun kɛ n tɛ k'i ye ka ɲɛ jɔn yay yay jɔn mun de kɛra mun de la i bɛ ka nin kɛ na han mun de kɛra yay why yay ay why mun de ne ye mun de k'i la ne ye mun de k'i la ah ne ay n ka cɛ ne ye mun de k'i la jɔn ne nana i kama de ne nakun de don donc n bɛ min f'i ɲɛna i tɛ bɔ bita in na n'i bɔlen bita in na fo n'i ba ka duwawu y'i bɔ sinon ne ɲɛ tɛ foyi la yan n ka cɛ munna i bɛ bali n na ah e yɛrɛ munna i b'a fɔ k'i bɛ n faga e ma ni mun don ne la munna i b'o bɔ n na i ka kuma bɛ fɛ ka caya dɛ waay ay bɔ a bɛna waliden faga ne yɛrɛ kun sunɔgɔla koyi hali bɛ mula in ma na yayi hali olu fɛnɛ bɔra dɛ yayi Naam. ana Ma. Mun de kɛra? sunɔgɔla I yɛrɛ bɛ ka pɛrɛn ka mɔgɔw wele ka fo ka ne ja tigɛ. n'a pɛrɛn k'i wele kɛ aw bɛ so kɔnɔ bi ma mula ye bɔ k'a bɛ taa ci la ka na mula ye ma segin Ma e yɛrɛ kɔni. I bɛ ka mulai filɛ i b'a fɔ denmisɛnnin de. Mulai kunkolo b'a kan da la sa. A bɔra i b'a sɔrɔ a ka ci de cayara a bolo. I yɛrɛ fana ni. Mara, e k'i hakili sigi baa ye. Mulai kun b'a kan da la foyi de tɛna sɔrɔ. e ka aw ka foyi tɛna sɔrɔ cogo di kabini mula ye bɔra miiri bɛɛ b'a la hakili sen ne ka bɔ a kɔ ko n ka hakili sigi mɛ hakili sigi cogo di E k'a ka ɲi ta ne bɛ n'a wele. A ka ɲi. n'a fɛnɛ m'a ladɔnni kabini den bɔra ne hakili b'a la Ma. hali bɛ sunɔgɔ la sa n bɛ sogo n'a nɔ Awɔ n bɛ n'a wele. a b'a jɔ tuguni ko n ka hakili sigi A se ka. A tɛ ka dɔn. Ayi a tɛ ka don. A ma sɔrɔ. U bɛ ka taa répondeur kan dɛ. mula dun bɔra n'a ka telefɔni ye dɛ a ye ko k'a bɛ taa ci la ka na telefɔni yɛrɛ de kun b'a tɛgɛ kɔnɔ an tɛ wuli an ka taa ɲini O na ka segin a kan siɲɛ kelen kɔnɔ. ala ka n'a kɛ koyi ala kana foyi kɛ waliden la A tɛ ka don yɛrɛ de. an dun tɛ wuli an ka taa ɲini Ma an bɛ bɔ cogo di? I b'a dɔn an kɔ mɔgɔw ka ca juguya b'an kɔ fan bɛɛ fɛ. N'an bɔra sisan n'a fɛnɛ nana kɛ mulai ta ye ɲɔgɔn ye dun. an bɛ mula ye to ye ten ya waliden bɔra an t'a ta yɔrɔ dɔn an m'a to ye ten ko an jugula mɔgɔ ka ca ni mula ye ma anw bɔ gɛlɛya kɔnɔ mula ye anw to ye ten ko anw jugula mɔgɔ ka ca munna an b'a to ye ten ni mɔgɔ hɔrɔn i hɔrɔn ɲɔgɔn ma n'i da hɔrɔnya na a bɛ kɛ baara ye dɛ mula ye anw bɔ dekun kɔnɔ ka na anw bila yan nɔ munna e b'a dɔn n'a b'o dekun kelen kɔnɔ munna an tɛ taa ɲini k'a b'o kɔnɔ Ne y'a fɔ. a bɛ wuli an bɛ taa ɲini I ka téléphone ta. E tɔgɔ a ka so bɛ min nin ye joli
Nin ye joli